أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في دين الله تعالى. Ambadu taganyini nengo ala fe kabo shetan toroma shetan mingara farla kelubanya ala fe kabo ga nema bela anaga hine bela amanga kalanda menani ala toy ala warati mingo ala minye sangama wolo vloglo kadugmo farada naka ala ya ama sara davena ama seme davena wama demenyini daveve anya zizino to barkamay Namoy ambi solli alaka kira belebele bayinga no Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana somo sanmo anaka sabanyu yani ani mogonyma munun tugura kira la ni barajma kali ambi solli uka Namoy ambi au foni kishi folie ambi au foni nema folie ambi au foni barka folie no de alaka nema be au ni neka ani alaka jonyma be Namoy ambi nabaga bela jele do kira mandu yana kaufu Kasinyo bela jelefo, kabalma sira bela jelefo. Anja tikike no anga choroba Traoré, kafo ka kunymondo ya anaka dema be. Nambora balma sira fo fembora dugo dugula kaseya anga foli bebe anga dugo bebe. Nambora ambade mununtara sosenna no kaburu dige seye ami dugo kuye ala ku saraki aljine. Okofe ambade munufara tara jolla no shukuli anga folibuye anga dugobuye ananga barkada namurai na ala sona bi ambi Bamako ambi yirimajo ambi nyamana kabe marsi kalo klesheki sa kalo sabana sa bafla ani mugani kele kunungo ala ka lajarabi de ansoro nu ala ka here nu ala ka latge nu ala ka keli ambaluma ke anandenge no Bourama Sangaré kabo Baniko Niomon kasigi Bamako ya yirimajo nyamana ya ala ka wele osoro min to koy saya obma janaja blara bi 10h la anzigi me ko 10h mage yano che dakurin flangamo ke obige dallu amulo obige tashible ka nyishi furema kaga dallu anyare bolo domina amintanya ala bi mo fana ci ama obi tashi fana nyishi ama amba nyini ala fe ala kaka ala ya guno kama alaka hine ambadingela alaka saya kama lafiya alaka nyere nya kanga do kono alakira jati koson sol ala rasulu namurai ambi folinye shi yirimajo sema komitema anga ansar dini mimbe yirimajo sema na ambufo uga preza dangaw ani tone be ambi folinye shi uma uye deme minge ambadinge ka fatulla ala de bado wa ala mafu nyini islamo fe ningo wa ala kira mafu nyini ningo wa angara mako mafu nyini ave nininde no asidi sherifu Usman Madan Aidrai kafo anga nyon deme jena tigela islamia koti ala kira koti wa anga nyon deme niminde sera ala koti ala kira koti wa anga nyon deme nimin sara ala koti wa ala kira koti wa islamo nyonje hage bado ni ani dobi je islamia la na wele ya soro min to saya na ma blasra to nyumana aka hakebe au kana opma comité président bia anaka tonembe ambufu ko nyumando o joro bala kabi bara damna na fosisa umasigi umajo telephone nchi ani moto boli kursi sugya be obuka ngake olu de wulla ka ambulance ko benyini ani ko chama woro jijugoro alaka beke aljina saray namboray Alhamdulillah ambi ala tanu nimbeka ka ala kunyumando nimbeka ala ga Qur'an aya dobe Qur'an kono kulutoy andale mala ambe bi nyonzoro dodo ninkene nunga wandale mala ambe bi nyonzoro dodo adese sraka ani seban sraka ala go Qur'an kono ako kul nafsin zaikatul maut ni ala niwni da mbabbe nitike muriyatola famuyatola wartigiyatola sebenyatola cheyatola musiyatola warbengu otola ne fanda yetola nye more yetola nye doma yetola wallahi ala ko nye fongo fenda mabbe sotike
tuma min ni kuranɛ ni aya in fɔdu ala ka dafa wɛrɛw be olu yɛrɛ nɛgɛ ko ɲamma ko ni ye adamadenw ko yani ani jinɛw ko nin tɛ olu ko ye n'o ye mɛlɛkɛw ye ala sɔrɔla ka aya wɛrɛ jigi kuranɛ kɔnɔ a ko kul man ala y'a fani a ko fɛn o fɛn bɛ yen o bɛ bɔ yen jɔfɛn bɛɛ dafa ye tout ce qui est debout se couchera un jour tous les êtres vivants sont éphémères ko jɔfɛn bɛɛ dafa ye kabakolo bɛ bɔ yen dugukolo bɛ bɔ yen ko adamadenw bɛ sa jinɛw bɛ sa mɛlɛkɛw bɛ bɔ yen ko saya yɛrɛ bɛ bɔ yen boyi yɛrɛ bɛ bɔ yen a tɔ bɛ to ala kelen ye n badenw kanin kuranɛ aya in to kuranɛ na an bɛɛ ye taafɛn ye ala kelen in tilala k'a fɔ tugun la hawla wala quwwata illa billah al aliyyul azim a ko se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na dabali tɛ jɔn yɛrɛ ye fɛɛrɛ tɛ jɔn bolo jɔn tɛ se foyi la foyi tɛ se foyi la foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ illa billahi fo n'a kɛra ala ye ala wɛrɛ tɛ yen min kɔ n'o de y'a daminɛ k'o de b'a laban badew wallahi ni aya in ni se bɛ jɔn ye wallahi ni se bɛ jɔn ye i fa tɛ sa ni se b'i ye i ba tɛ sa wallahi ni se b'i ye i muso tɛ sa ngo ni se b'i ye i cɛ tɛ sa ni se b'i ye i den tɛ sa ni se b'i ye i tɛ kɛ fantan yɛrɛ ye wa ni se b'i ye wallahi i tɛ maɲumako yɛrɛ kɛ se tɛ jɔn ye setigi de ye ala ye a dɔ i tɛ foyi ye mɔgɔ kɔ wa don dɔ i bɛ bɔ yen n badenw an sigin bɛ an balimakɛ de ka fatuli kɛnɛ kan n'o ye Bourama Sangaré mais a dɔn arabuw ka zana don a ko mɔgɔ de b'a fɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ fatura karisa fatura karisalakaw ka karisa fatura karisa den karisa fatura ko don dɔ ko f'a yɛrɛ bɛna fɔ k'e yɛrɛ fatura Bourama y'an wele siɲɛ caman ka mɔgɔw ka fatuli fɔ anw ye a balimaw b'o la a denw b'o la a jɛɲɔgɔnw b'o la bi anw yɛrɛw welela ko Bourama fatura wa don dɔ la an yɛrɛ bɛ dɔ bɛ wele ko an yɛrɛw taara a kuma yan'an ka taa sa wele da kun ye ko yan'an ka taa an bɛ mun kɛ wele da kun ye yan'an ka taa an bɛ mun kɛ silamɛya sira kan an bɛ mun kɛ ala ko la an bɛ mun kɛ mɔgɔya la an bɛ mun kɛ adamadenya dilancogo ɲuman na n'o kɛra don min ni weledala ye wele da n'an tɔgɔ ye o b'a sɔrɔ an ni ma in ka di min tɔgɔ ye Alahu Rabbi n badenw nin kɛnɛ in ye taasi kɛnɛ ye nin kɛnɛ in ye miiri kɛnɛ ye nin kɛnɛ in ye yɛrɛ dɔn ni ala dɔn kɛnɛ ye nin ye hakilitigiw waaju kɛnɛ ye ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a ko an ka jɔrɔ don dɔ la ko don min na u bɛ wele ko fure taba su le cadavre le corps don min na i bɛ wele ko bamatɔ wallahi ko an ka jɔrɔ o don la ko o don balimasiraw bɛ wele sinji siraw bɛ wele teri siraw bɛ wele sigiɲɔgɔnw bɛ wele ko e kelen ni de bɛ bɛɛ ka baara cɛ o don wallahi o tiɲɛ tɛ bi ntɛnɛn Bamako yan bɛɛ b'a dɔn min bɛ yan ntɛnɛn baaraba de bɛ yan ntɛnɛn ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ ye nka ala kira ka nin haya in ani nin kuma in ko don dɔ la ko i bɛna bɛɛ ka baara cɛ wallahi don dɔ la i bɛ bɛɛ ka baara cɛ wa wallahi an balimakɛ ye bɛɛ ka baara cɛ bi wa don dɔ la e yɛrɛ bɛna bɛɛ ka baara cɛ wallahi an ka baaraw cɛna bi wa don dɔ e bɛna dɔ ta cɛ o tuma ko n'o kɛra e bɛna mɔgɔw sigilen ye u ɲugulen se tɛ maa ye bilen n'a y'a sɔrɔla ko se bɛ maa ye wallahi an tun bɛ se dɔ kɛ an bɛ an balimakɛ wele nka se tɛ maa ye faga tɛ maa la dalu tɛ maa yɛrɛ bolo ni wari b'a ɲɛnabɔ sisan an bɛ fisabililayi demande an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan sisan an balimakɛ bɛ wuli nka se tɛ anw ye fanga t'an na bilen dalu t'an bolo foyi tɛ se ka foyi kɛ ni na bilen fɔ duwaw wa sadakati an ka dugawu k'a ye ani yanni an ka sarakati bɔ a ye wa taaba mago tɛ foyi la ɲɛnamaw bolo fɛn fila kɔ dɛ dugawu ni sarakati ko ka dugawu k'a ye ka sarakati bɔ a ye ale mago b'o de la wa o de b'ale nafa wa o kɔfɛ ale mago tɛ an ka dɔ wɛrɛ la n badenw alakiraba sallallahu alaihi wa sallam a ko saya ko a ti ɲɛ sababu kɔ sababu bɛ kow la sababu bɛ kow la a ko ni saya sababu nana bana dɔ bɛ se ka na mɔgɔ minɛ min wele ko saya sɛgɛra bana o de ye bana laban ye adamaden ka ɲɛnamaya bana laban ka jugu bana bɛɛ ye a bɛ fɔ o de ma ko saya sɛgɛra alakiraba ko o la ko hali ni lahara ko kun tɛ tiɲɛ ye ko saya sɛgɛra gɛlɛya saya sɛgɛra hami saya sɛgɛra tɔɔrɔya ani a miiri wallahi ko kama ko mumini bɛɛ kan ala bato fo ka t'i sa ko saya sɛgɛra yɛrɛ gɛlɛya kama n badenw o saya sɛgɛra gɛlɛya in o b'an ɲɛ o b'an ɲɛ o b'an ɲɛ wallahi saya sɛgɛra b'an ɲɛ bana laban b'an ɲɛ wallahi ni bana ye adamaden minɛ mumini minɛ silamɛ minɛ ala i b'a dɔn foyi tɛ fɔ ala ni bana ye kafiri minɛ i b'a dɔn foyi tɛ fɔ ala i b'a dɔn ko setigi wɛrɛ bɛ yen i b'a dɔn i ka boli in tɛ se i b'a dɔn i ka jo in tɛ se i b'a dɔn i ka nɛgɛwala tɛ se
ibado eka politique jugu tisse ibado eka nafolo tisse ibado eka mobile tisse etage tisse muso tisse identité kana mo tisse wallahi ala doron de bisi mbado ala kira baba foyin sallallahu alaihi wasallam akoni bana jugera aw badenka naw balma ka bana jugera aye abalma bo mo cela akana jamakulu ke ka balma kori aya bo mo cela aye bana ma to bla yorola yoro mi manga mancha yoro mi yoro la sogolinye ho ni bana gelera mogo minu mina noga dala ayolu noga dala nun da dukono akana noga dala benyeda bana to ka na gelera we bana to ka hage kenamo nga ala kira ko sallallahu alaihi wasallam abo chogo gelena o kira bayingo akoni bana jugera katemo be gadu ni bana gelera katemo be gadu ho aye bana to aya kerefe mogo jatimne agage mogowe mogo minu me kodo agage mogowe famu be mogo mununa agage mogowe bana to be maminu yere do nabu fe nanu ngadi mogo ya yere la ni aramadiya ma chew ni nyonje ayo gere bana to la aga mogo to mo wala ma awveya awga jamane ngono mali wala ma awveya farafina ni banana ini musomi yere mandifiu obore wele kana ko chaga bana jugara ala kire ko de haramu ni mogo ga bana jugara ay bebo krefe fo aninga mogo ayo mogo flanyini ni mi ko kala ma fana go bla krefe mado ay fargamato ninga mogo fla ayo nyini ako bla akrefe mado minu fana be kodo minu mi ko kala ma minu mi awa ko famu ayo lu bla akrefe mado wora nasa ala kiraba sallallahu alaihi wasallam ako tumamina naye fargamato ninga mo bla krefe ko aye mogo yoro janyala aga manga yoro janyala aga aywa arajo kanunu yoro janyala aga boflu manga yoro janyala no kera ko noga bato bina noga yaw daddu kono olu kana fargamato e nyala bli no kera sa ko aw munuma krefe aw ka a hagli sigi mo foye o wajibi aw ka fo fargamato e yagli sigi zabi no yaw ni nyona bi mo mene kikenew banan ni te fanglevew ale nyona e domine o wati akanero hallo tiche ala kira ko go foye ko ga barmato hagli sigi mo foye hakli tigu fe aw munuma krefe no kera mogo be ko ya juguye ala kira ko haram mogo be kano ma benyana mala kira ko haram ko mogo sona fargamato ga baragele kuma ani mami man nyana mala ni sona ganna no anya ga doka emina nanu ala ti yafa masu ko sabula ko ni fargamato ye ajugu jole akuna baradu nga jugu ala labi na ya jugu jole abaye ala kara jugu sakoy no kara emina nanu abi jigela watiki fe ala kira ko ni mogo banana na jugera ay mogo jugu wa karafe ani mogo majja nyina mayala ay yoro janyala de to la faya to la muso ya to la teriya to la aw islamia koti na mogo ya de ko ni banana afaka ko gale aya ana faka ko galale do ay fawole ka garala wal ma ana baka ko galale ay ba garala ala kira ko haram hal ni bado ini mogo mata fangale be nyina maya kono ni desera o joli kuna kira ko mumnu kana soma mbado ni ngerasa ku ka toka wele dae ka foi yagli sikisa ni mino gayo ngoni nyona e domne alo do ne wala telephone na ko adopt me dola ko kenaro ka soro chiti che pour que kan ni lafia meni bana jugera ka boy yoro la ka se yoro wala awira ya jugera du ala kira ko ka go kuma imbla ko ka mo fali aka fo kuma kono ko nyana ma ta foye mumuni ko ta halika saga bo jenera o ka fse ka to yayi jena tigere kurukara kurui jena tigere tibitaba tibi jena tigere dunga boy wallahi jena tigere te fuyi mumuni ma bega here sai nyana ma arte fuyi je yere te fuyi ala remanda jena fuyi kama kan toro doro kamlati ala nga saga boya ala kila ko akrefe mugo de kango foy fa kluga dola ko fo farga ma to yere bi nige la harala ni nyana ma yare kenari mbado no kera ko ni bana sara yoro walla kun ko go kuma imla iga muwara fodu nimbe hage banabato ga hage nyana moka namu ninge la raddu anabikiri watitme mbade no kerasa ko ni bana sera yoro wala ko go kuma bla abafo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah itafo ko akofode ibo fo kerefe doni iti pre
waita taliya iba fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibo tagasigi mbade ni yo tagasigi ni bana jugara kun katemo beka iko kuma nga invale iba fo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah parce que banamato bina laje kabira ika kuma inefo mais ni kuma janyana bolo afale be gele kuma dola ala kila ko ni bana jugaro la kuma ika kuma invale abo shahada la ika ke tauhidu surmai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah itafo afode ibo fo krefe ibi ikluma jo ani kinyi jwala fo ka jija ko fo nasra ga fo shengelendu ko la ilaha illallah ala kila ko yoro baye kuma tike aw kana kuma bli aw kana jida mabli aw kana dumuni da mabli aw kana garala bli aw kana manganci bli telefoni no sonira yoro lay o bisegi do janama kono billahi sabu banamato o sangana na mangame abanyi ni kasagoka batawidu fole ko fe ni nana ke sababu juwe ka manga wala do aklokoro ako fo adala atiya fa mafiyo banamato kerfa mo kanga mo we minu mo te jena bli minu hakli bula famu bula je telefoni ngoy uko bla yere la ato de je baro langolay uko dabla radio jokay uko dabla uko basga koro nasra ga tawidu fo shengele opmo ka kuma tigala ko kiti foga ni bisa haramu ye kuma do foli au fe akana foi fobli mbado no kara malakal mauti bina gabara damne min to saya hinete mina magarte mina alaka ni sojay anaka nyagari ode saya wallahi ni mogo mi mogo faga ibi kono gwa ni mogo mi mogo faga famu be mine ni mogo mi mogo faga wa ibi do janama kono lahara mais c'est malaka yere na ale mogo faga ale bi sojade ka pan ka tegere fo ko ala embla ko nga karta faga nzera ko fa ani sojarabi ale raka nyagari de mogo faga ni ala kay yamaruwe mbado no kara malakal mauti bina jo banabato kara fe anaka nibola anaka adapti no ya jenyoye ana baraka yum mbado malakal mauti bina ka bar damne malaka hina bali abna ka bar damne ni ala ka jenye abina nibo juru bala banabato ngulo ndegana na ala kira ko abitige ko force ngene mabala mbado saya gele obe sayala saya ga gele abanye wala abanye ambala maketa kara ka bato en nitay mbado no kara musunya ko sondu ni mogon ni binadro i wella ko shu taba fure le cadavre le corps o yise bane bolwara bi tasida bolware gorobna to la bolwara bi ta wartiya to la bolwara bi ta nyeche ayo fanga bena to la bolwara bi nyoni ne moriye sebeno menjela ma ti mana bolwara bi mayla do ne fama ibi escorter bolwara bi ta do bolware gorobna ta la wallahi bolwara bi nyoni no karasa obina welebla balmasrawma ani jenyoma ani tarisrawma mbade on ka fo ko ikado ko banamato fatura banako manye akala say aywa ko awa fatura mbade on no kala ala kira bako sisa ko say ko fe ko nyani tobe ko nyani fole jume o shukuli ka gele kire ko ani lara ko kunde che ko shukuli kama o gele kama ko mumini beka ngasrala nya kala batu mbade shukuli ka gele obina doni shuwe nyigen gono bolo rabi doni nyigen gono kasoro nyono me yare la bido nyega na do mi ngadi ngadi sanga mi ngadi yere ni do na nyega na hali ni batte me nyega na la bi sellaga kurundo wala me bi karibo kayira ko mo biya men ndo bolo bido ni kati woro bolo re wallahi ni ndo ubi sigi kaburu atwari digendala kamne dala kay kono bishi ala kira ko ay shu sigi nyega digendala aka kono bishi ko muna ko sabu mo mi misaga sa awla no ma binatake no ma boke sa asgara gele kama ko maka dogo aye shusigi digenda la ka kono bishi ko banango ta minu ngasuru bolla numa bo ko purgolu ka bo na kura wala sa kanna kasange nogo wallahi dodo la bolora bi kono bishi burna tala minga dio befo ni so tuna do mi bi yere do wallahi mbado ambal mage kono bishi bi bolo do foko ni atatura en ne saw wallahi dodo an labe ajanyana suriyana dodo bolora bi kono bishi mario no kera sayere bolo masri min doila sebendew ku yi chaba koro fendi kana naga haya bena hawa jana bena bolora bi no besa manga buila e muso e kono mun do chala ki pari bolora bo bebuila agurubna bi joyi mbado ni ndo bolora bi nyeko ala kira ko akoy shugalo ke mogowe min mesu dala
minnu bɛ se ka gundo mara minnu tɛ mɔgɔ lebu ko sabu ko ni mɔgɔ min ye silamɛ su ko ni nana fɛn lakale su la k'a fɔ n ye su dɔ ko nin kun b'o la ala t'i yafa i ma wa su t'i yafa i ma a ko mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye su lebu fɔli ye a ko lebu bange e yɛrɛ la yanni i bɛ sa ko min ma kɛ su yɛrɛ la danni yɛrɛ bɛɛ la a b'a janto o la kosɛbɛ a bɛ ma ko ka sukɔrɔ kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ se u nɛn na minnu bɛ se u da la a ye minnu bɛ ko dɔn minnu bɛ ko faamu n balimaw ko ka su koli daminɛ sisan olu fɛ u ka mankan nɛmɛ a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u ka mankan kɛ dɔɔni dɔɔni wa k'u k'a kɛ ji jumɛn ji min ayiwa ji min ka sanu ji min kasa ma yɛlɛma ji min ɲɛ ma yɛlɛma ayiwa ji min fana ja ma yɛlɛma fɔ ni tayɔrɔ ka sɔn ka ji min yɛlɛma n ba dɔn n'o kɛra ko n'a bɛ ji bɔ su ka sa dun ko ka ji bɔ su ka dɔɔni n'a ye ji bɔ a kan a b'a tereke a b'a yɛlɛma bolo wɛrɛ bɛ yɛlɛma bolo wɛrɛ n ba dɔn ni su kora sa k'a jɛ a bɛ su janaba ko walayi komi ɲɛnama bɛ ko cogo min na bolo wɛrɛ bɛ na ko o ko cogo in ne la n ba dɔn n'o kɛra sa kuma surunya kosɔn o bɛ na kasange don su la ala n'o ye fani laban ye kasange ye n'o ye donfini laban ye kasange ye n'o ye fani danɔgɔ ye kasange ye n'o ye mɔgɔ tɛ sɔn ka fani min tigɛ i ka kɔɲɔmuso la seliba donya fɛ ni furu ma dabila a bɛ mankan wuli o don kɔni kasange fani min matiri ka nɔgɔ ni fani bɛɛ matiri ye o de bɛna don i la k'i pari walayi diɲɛ fu a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ o tuma n'i welela ko sirala ɲɛ dun n'i welela k'i tile n'i welela kɛ ladiri ye n'i welela k'i ka ala bato dun walayi e kan ka dɔn i b'o k'i yɛrɛ ye n'i y'a kɛ ka ɲɛ i y'a k'i yɛrɛ ye n'i y'a kɛ ka tiɲɛ i y'a k'i yɛrɛ ye n'i sɔ cunna don min i bɛna ala ye min n badenw n'o kɛra sa o bɛna kasange don su la kasange don yɔrɔ su bɛ kulokan dɔ kɛ a ye sabali sa a ye to n ka musow filɛ a ye to n ka denw filɛ a ye to n ka balimaw filɛ a ye to n ka jɛɲɔgɔnw filɛ a ye to n ka terisaw filɛ a ye to n ka motoni filɛ a ye to n ka mobili filɛ sa ne ka du bɛ cogo jumɛn na a ye to n k'olu filɛ sa ne sɛgɛnna sa saya mɛlɛkɛ ye ne tɔɲɔ ka ne tɔɔrɔ aw nana jikala bɔ ne kan ne sɛgɛnna sa dɛ n'o kɛra a bɛ wele da a b'aw balimakɛ dɔ wele Abokari e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la wa n k'an bɛɛ ye fa kelen ba kelen Abokari e bɛ sɔn ka ne to mɔgɔw bolo bi yan Abokari b'a fɔ ko Musa ko a ye sen gɛlɛn mbade wallahi e ni mɔgɔw tɛ taa hakilila kelen e ni mɔgɔw tɛ taa kungilinna kelen mbade wallahi nin do ni ye dɔnkɛla do ye nin do ni ye miiri do ye nin do ye tasi do ye mbade n'o kɛra sa u bɛna su do wa foroko in kɔnɔ n'o ye kasange k'a siriko saba ni kankɔrɔ melenge k'a kɛ kɛrɛrɛ gorobinya t'o la faamaya t'o la waritigiya t'o la o ni vɛsi mankan o don o ni bazɛn mankan o don o ni borode mankan o don wallahi i bɛ siri do dɔ kasange in na mbade n'o kɛra u bɛn'i ta k'i da yɔrɔ jumɛn na suta dilanni ka dilan min man di wallahi ala adamaden i bɛ fu de la i bɛ fɛn o fɛn kɛ a tɔgɔ ye fu sabu a bɛɛ bɛ ba do dɔ mbade n'u y'i da suta dilanni kan u bɛ u cɔ i kɔrɔ kun k'i cɛ ka na ni misiri la walima kɛnɛba dɔ kan ko kana seli su kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko haramu ye seli ye kafiri su kan haramu ye seli ye nafiki su kan mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ ala t'i fɛ kɔrɔna kuti seli bɛ kɛ silamɛw de kan seli bɛ kɛ muminiw de kan seli bɛ kɛ ala danayabaaw de kan ni mɔgɔ min dara ala la ka sɔn ala la ka tugu ala la seli bɛ k'e de kan mbade su kan seli alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko su seli cogo dama dama do o ye wajibi ye su selilaw ka a k'o dafa ni jɔ baden su kunna ten a bɛ jigi la wa hakɛ b'i kana tuma min na n'an ye su bila ani kɔrɔfɛla cɛ dun a b'a jɔ k'an ɲɛsin su ma a bɛ ŋaniya siri k'a fɔ ala an balima karisa de fatura n'i y'a tɔgɔ dɔn o tɛ wajibiya la walima ala an bɛna seli an balima su kan ayiwa an balimakɛ su walima yanni an balimamuso su kan n'i y'o ŋaniya siri ko ala i ka hinɛ ala i ka yafa ma ani silamɛ su bɛɛ n'i y'o siri i bɛ kibaru fili Allahu akbar ko ala de ka bɔ n'o kɛra i bɛ bisimilayi kala fɔ la dɔɔnin na ni bisimilayi banna i bɛ sɔli i ka kira kan sɔli min ka di ye salatu fɛn o fɛn mana i diya i b'o kɛ ala kira kan sallallahu alaihi wasallam n'o banna i bɛ dugawu kɛ su ye ani su somɔgɔw ye ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ janaja la i bɛ dugawu k'olu bɛɛ ye ka barikada ɲɛsin olu bɛɛ ma ka dugawu k'i yɛrɛ ye n badenw nin ye su seli cogoya ye nin ye wajibi ye an kan an kana an jɔ an badenw kunna jɔcogo jugu la an kana an jɔ o kunna ten seliji talen kɔ
nganya sirlenko kibaro folo flenko aywa bismillah kalalenko salatu kalalenko dugoge shuye ani shusomowe ani minu nyaado me janajala kami ngadi awele wala ala bi kambe me mbade no karasa obuna shutaku obunu nyeshina dugu sogofe kabrudo o dugu labae obutane dugu laba kono o kabru kono nay ala du laba sola sinkona laba o kabrude obuna aywa shudde kabru korea vafe mogo duru mogo woro be jige kabru kono wala kachawe olubi aywa dobi to kabru sanve olubi shufoni kabo debela ka foni kabo brifinina kabo shutaglanika ubache fabi jujugu tonindoni ka di kabru kono mogo ma oluba da kabru la bismillah wallahi dodola bolora ban foni dodola ambi jujugu tonindoni dodola bolora banda diga kono wallahi dodola boloware mbadeu ni dodo wallahi ni dodo namara to wane jago kayro la zo wane shoni kala wane mo fala bay fama jugui mori jugui danga dey minga di miyo ka sa bokoro ke muso jugui minga di miyo ko ke se mi lega bini so tige dodo binayi mbadeu wele dala bi wele dala yani sa gi soro no tanu yitoro ka ba bana wajuli kala patro ka kene ode sa mi lega moti ka kene wajuli kala sabade asababbe mi patron ba ode ni wajuli kala numero 1 o karamowe o wajuli kala karamowe bisega dasa ko fo abisega fili abisega galotke wajuli kala flana o kurane tifli nga karamowe bisega famu ngujuya wajuli kala sabana no laba e minti fili ati famu ngujuya o sai na le karani ubashido na le karani ubuna ye na le karani ubuna famu wani ubuna don kokokera mbade no kera ubuna shuda kaburu kono kagaba kurne du kokoro kinyisi kogoma kaburu kora vafe katoroga kaburu deni banoro nyona wala ibi mogoye ku panga flablu tige ka yirbulo tige kanani biriku ye iba foko sayajaru ye ibadu iba ye mogo bi gri dabo nofe jalo nofe falo nofe kadige dafa ani pelu fe pusher bi wuli fi ba foko be damana wala tonjila wala iba foko be awa erion dola wala nyonda ko dola jama jere ko here ma ko bodo iba foko président era talla inyo na ubina bogode kika haraka u preselimba u jawlile u presele u bi faga datu doro kata iba fa ko raga mogola e ma fanga mogola ko fe min ngere la odo mogoti febli wadodo babi bayla ngam mogode be mogon nege ya kibla javala kibla chenna kibla daga dela ya meni sarabita bogo kika presele kasoro ka abulo kongo kanda bana madu yani mogo kanya vajena ya dun ujava ka tugo alala yani mogo ka innega ka tugo alala yani mogo ka bayla lahara bawla ka tugo alala ala min yidda mbado nene ngarasa obuna kaburu dafa tew faga ga kwatini faga ga tindini obisro gusigi ko ga kulolo kala yi kulolo kala leti fonya janame de shuye kafri mogo mi ma kulolo do ya ati pornya yi abi kala mogo de mogo mi ye kulolo kala ni mi mogo mi do jena ya mbado nayo kala naya ko do sa mogo laba o senga shudame kaburu kono a klo mi me duguma o numa kilive klo yanga me safe numa be klo be mogo laba senga na kaburu dola ngini be klo o manga me aywa meleka unakala min to kay wana min kiru bama to be weleda kaburu shudona akana ta folo de aw munu nana ble akana ta folo manga do bi ayo kono ka kawnyana fere bi anda fejedo akana ta de abi do wele bugari kana ta de ngin bekle ambega muso bora dukele ambega du norome nyona ngambe mi baraga nyove o bugari no se fregla kaburdo novo dola abi pan wana nana abi shubego gerela ko nga chapina me kaburdo laibi wallahi olu preseme bolla kaburdo la ebika wele da ko de menyi no lu fe mbado ni ndo do ngale no kerasa melage nunu mina do kaburu la melage fla hinitu la berebu bulu kabo janama kono naga bere la ubuni makaburu la ubuni wuli ki sigi kaburu kono bo ni ko mogo ma ko ga mogo wuli ga sigi kaburu la agli fiye mani ni famu bali ba foko kaburu kadoko kaburu kadoko e ga famu na ko ni note allah taala mare badde zula badde bela bakkono barala kala kono ndo ye kala kono no ngay
ala de yibo ala de yinyama ala de faga nala ko ibisa ga ali wuli ki jokaburla kama ko be mini inna allaha la kulli shay'in qadir ala bi se febela mbadon tuma min no kerasa melege nunu minu ukando emaw wa marabbuka emay jeniye politiki wa mara ekala jeni javanji chenikela ekala jeni mogo fogala ekala jeni famo so ekala jeni commerçant trompeur emay jeni modda wal jugela emay jeniye arabu kangarando nyekoy ay wallahi ni man mange emay jeniye tsago jabike ne de frege dakono ibi tote iba fo melege no ma aw koni na koni ko no ga bi ko ngon mawbul sani ma yare aw taw malarafu aw tachana melege ba fo ndi mabo no jango melege kele bi kele kori ko bari ngeli ngala de wallahi kitabati ko koni jarme daga bari nae bama to jarme de bu ko kaburula wana kiru ni mini kiru ka berela wallahi bu ko kele ko bama to ba restaurant dugu ko fara sabanana bari ngeli fengama bloku nganala sona masaya ko ne che fengama histoire ce sont les histoires nganala sona la mort ne m'a pas ça che abi mogo farfa ba suma ngaya abi mogo nyeda cholo abi mogo bu sigi ne gashaji no ngalo tsika wuli bashi bi brangna o tsika muso ko pamake yorola ne akli bu fe mo sayade bi mogo bla miri la ali setala wallahi no kera bamato janmede kafiri bi dale to dugukolo farasabana nai abi mangame kabala urishila ba fo ayta janme balata akata pensi tana marato ani nege ubuna janme bala ke ga janme de mina ngono na ka pensi ke kimine chamanjala ka bien do ikono idda fe ka tabi ko fala fe ka marato ke go gingi ki tufa kibla kaburla wa man nabiyuka ega créer jeniye mamadou ko ndaw mamadou mu fe ke o ke foyi mamadou bla mu na ke o ke foyi ega créer jeni mbado ni jabi be gele ya kafri bulu atsaga jabi ko meleke be gele ga bugon daga bare bugo ko flanana aba yere soro du ko fara wolo flanana min to ko tata sara men mumini zati du islam ni mando e may jeni allah rabbi ne may alay mi sanga wadda ne du ko da ega dine juma islam ya do nyi ci fay juma al kabado ega créer jeni muhammadu sallallahu alaihi wasallam kafiri tane voda eka créer jeni mamudu kon dew mamudu ko daya e ko ite mamudu ko ga sinyi to ko ite aku ga borma do ko ite aku ga teriya do ko ite aku ga sinya haga do ko ite aku fara javala ko ite aku far number le ko ite aku clé e ko ite eka créer jeni mamudu kon de mado plus runya kama o melege fla wana kiru mini kiru olu ka nyi ngalo be jabi ko fe melege nunu mita abega kafiri nyano ko ni ya nugale ko ni ya ko bane jani ya damne toy meleke wala bili kama ko min to urumana aw meleke hine tala o meleke magari tala o meleke mina duika o meleke mina muvode no donika aba fo ala ka manjaw ko wuli sisa ye fongo fenge nyina mala dani bela ka damne ibalugela fagata se inni tige yoroma ye fongo fenge nyina mala ne mogo be ka besebe ka dia iye minun vo asebe ka dia iye minun du asebe ka dia ini mogo be na minun ga asebe ka dia iye bare minun ngi tagala asebe ka dia i se joro yoro minun asebe ka dia iye minun mbiri asebe ka dia mbadeu atuma no karasaw kafiri ba fo alati seben no papiere tale buliyare jango bigire daba jite daba baratia kalmitia ago yorobbe melege urumana dimine abisinya jarme die ka kasanye yoro fara o fara to fagi gulo yoro fara ife ago tene ago ni mine niga sababray balonne kalmu kalay dabare daji dabaji bi bolo di dako de basabe ngono korani ko ni yoro na jumatu nabla isa nimi kuma na nyombe ako ko wallahi ko urumana dunaleka ko ale ko to ka nyina me fon zabe ko urumana jole yere bi kan afo ale ko nindo iye dofa o kara kalo kletan ngele kalo durna kletan ngele sa hagay akara nyoro ni na iye doga musumina ala ni shu erina iye doga na wolo ni yoro ina iye doga fengeta ni yoro ina aye kemenan do ma de ko ga dugon fulaki ni yoro ina iye nyima do ke yoro ina ko
o meleke yɛrɛ jɔlen de bi kan ale ka kow lakale a ye fɛn o fɛn kɛ ɲuman ani juguman bɛɛ la n badenw do dɔ b'an ye n badenw do dɔ b'an ye wallahi n'o kɛra sa o n'o tilala ta la o meleke in bi taa n'o taara baara ma ban dɛ baara bɛ yen baara tɔ jumɛn ala bi wele da weledala bi wele da kabila urisi la ko kana janmeden minɛ sisan ka taa n'a ye a place la n'o ye maliki ka yɔrɔ ye janme maliki ala kana ɲɛ d'a kan janme maliki o yɛrɛ sigi bɛ chaise min kan o ye tasuma ye o bɛ ka mɛnɛ n'ale janme maliki kabi ala y'a da ni kira ka sanu yɛlɛ tɛ a ma deli ka yɛlɛ janme maliki a cɛ ka jugu kurubaba ɲɛkili fila ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ yɛlɛ maliki n'i y'a filɛ i b'a sɔrɔ a diminen don ko n'i ɲɛ jigi dɔrɔn ka tila k'i ɲɛ kɔrɔta k'a filɛ i b'a sɔrɔ a ka dumuni kɔrɔlen siɲɛ tan maliki n'a bɛ kuma tasuma bɛ seri ka bɔ a da kɔnɔ ala kana ɲɛ d'a kan ni ɲɛ dara ale kan i ka ko nɔgɔyalen i bɛ janima kɔnɔ o bɛ janimɛden minɛ mɛlɛkɛw b'a tufa kana tɛmɛ lawuri ci jukɔrɔ jugu jumɛn t'u k'o yɔrɔ la k'ale tɛmɛna ye k'ale y'a sɔrɔ ko chaise sigi bɛ yen chaise 4 bɛ yen Ibrahima tɔgɔ bɛ kelen kan Musa bɛ kelen kan Isa bɛ kelen kan Muhamadu bɛ kelen kan donc o tuma k'ale tɛmɛna o fɛ o tuma ni janimɛden yera ayiwa janimɛ gardien fɛ min tɔgɔ ye Maliki a b'a fɔ janimɛden natɔ ma ko hali ba kun ka n'i wolo hɛrɛ tɛ yan dɛ tare tɛ yan dɛ bisimila tɛ yan dɛ damu tɛ yan dɛ hali kun ka kɛ bɔgɔ ye ni janimɛ Maliki minɛ a bolo kelen la kilabutigi ko k'a bɛ tɛgɛ tɔ kelen kɛ k'i bugɔ i ɲɛda la tile 70 i ɲɛ tɛ foyi la dibi fɛ a bɛ sɔrɔ k'i tan k'i kiri janimɛ kɔnɔ sabatiyɔrɔ jugu don ala k'an kisi a ma n badenw o tuma weledala ka weleda bɛɛ kun ye mun ye adamadenya la ɲɛnamaya kɔnɔ an ka baro hɛrɛ la i n'a fɔ ala ko kira ma ko Muhamadu ci kun ye hɛrɛ ye juguw ka dilan dɛmɛw ka dilan silamɛya ka sabati ala ka dɔn ko n'o dɔnna ni nin don gɛlɛn sera ko o de ye tare don ye mumuni ka saya ka hɛrɛ de ye an balimakɛ a n'an denkɛ n'o ye Bourama ye ale ta nɔgɔyara ale fatura alhamdulillah silamɛw bolo ka fatu silamɛya sira kan silamɛw fana bolo silamɛw fana ka a su ko silamɛw ka dɛgɛ seli wa silamɛw bɛna seli a su kan silamɛw bɛna taa a su don n badenw e ta bɛ kɛ don jumɛn n badenw e ta bɛ kɛ waati